Ok, ne fanen ba ne koronin dogo manden cheni manden muso moru ni kramo somo ani donso aw munu be manden kono aw munu be manden koka kana balapa pourquoi ni mun ko farafina ka here o de be minede Salif Keita manden turu Salif Keita manden turu Salif Keita manden jigi Salif Keita manden da o fana tara mine manden dugu dɔ la k'o mine k'o bila aéroport la ko parce que ko o fana kuma mina Salifu ma kuma nanzaraw kan kuma mina Salifu ma kuma tubabuw kan Salifu kile ma lajɔ farafina aéroport ci la a ma lajɔ nanzara aéroport ci la Salifu fana ma taa lajɔ aéroport foyi la fo n'a kɛra Laginɛ aéroport ye o fana kɛra Laginɛkaw fɛ yen ka da mun de kan ko Salifu y'a da don ko a fa jamana ko la a ba jamana ko la a ye tiɲɛ mun fɔ nanzaraw ye o fana kɛra Salifu ɲininkali ye sinon fo mun n'i ye Salifu Keita jɔ Laginɛka don wa malien don wa jɔnni b'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na parce que mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko malien fadugu tɛ Laginɛ ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko malien badugu tɛ Laginɛ ye vraiment des fois ko in bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ quoi est-ce que Salifu Keita ka taa ɲininka Laginɛ papier ko la Salif Keita ka taa sigi k'o ɲininka ka ko salon d'honneur o bɛ se ka tigɛ Salif Keita la cogo di mais Salif Keita ye dɔnkili kelen mun da no parce que dɔnkili da man gɛlɛn a bɛ fɔ morceau a bɛ fɔ musique dɔw ma ko morceau de tous les temps par exemple Bob Marley de y'a da no man no cry c'est-à-dire n'i y'a kala wagati o wagati i b'a fɔ k'a dara o wagati bon Salif Keita n'a ka dɔnkiliba bɛɛ morceau de tous les temps a y'a da Laginɛ masakɛ de la n'o ye Seku Ture ka manju ye n'i ye manju kala wagati o wagati a bɛ k'i ɲɛna k'a dara o don n'i ye manju kala wagati o wagati a bɛ kɛ k'a kɛra kunnasini n'i ye manju kala kuma o kuma o manju min n'o de ye Laginɛ i y'o faamuya wa o président fɔlɔ fasa ye o k'a wele ka taa décorer chevalier de l'ordre national k'o d'a ma Salif Keita ka tila i y'a faamuya o masakɛ salen kɔfɛ o ka décorer o ka tila ka na k'o ye nanzaraw dɔgɔya ka tila ka n'o sigi ko o aéroport la o salon d'honneur la k'o sɛgɛsɛgɛ i t'a dɔn ko saya ye mɔnɛ ye i m'a dɔn ko Seku Ture saya ye mɔnɛ don Salif Keita la i m'a dɔn ko Lansana Conté saya ye mɔnɛ don Salif Keita la Salif Keita ye ne bala yɛrɛ ni Lansana Conté lasigi mais o ma kɛ masakɛ wɛrɛ tile la dɛ fo kana kɛ Alpha Condé tile la Alpha Condé tile Laginɛ o ye Laginɛ de Salif Keita kɔni ɲininkali Laginɛ aéroport la salon d'honneur ko la ka Salif Keita sɛgɛsɛgɛ k'o tigɛ Salif Keita la bɛɛ b'a dɔn ko Alpha Condé i bɛ mun fɔ tubabuw ma kɛnɛ kan Alpha Condé ani i bɛ mun fɔ di jukɔrɔ nkalon don Alpha Condé de y'i sigi an bɛɛ ɲɛna ko ka cordon tigɛ i ko ka cordon tigɛ Paul Kagame ni Salif Keita taara Paul Kagame fɛ o ye cordon tigɛ ani tubabuw cɛ diɲɛ kɔnɔ o tubabu ma wula ba fɛ mun bɛ se ka Salif Keita lajɔ i y'a faamuya wa Paul Kagame ka dugukolo kan Paul Kagame ka aéroport la o salon d'honneur i y'a faamuya wa k'a taa o tigɛ Salif Keita la ko parce que ko Salif Keita ko tubabuw ko ta Salif Keita mana taa Ghana olu ye cordon tigɛ u ni nanzaraw cɛ Ghana aéroport la salon d'honneur o tɛ kɛ Salif Keita ni mɔgɔ jɛ ye Alpha Condé nin kɛra e de fɛ ka da mun de kan pourquoi i kun tɛ dagala i ɲi wuranku glekiba mun t'i kana i bolo don ko a poche la bana mun t'i la mun na i b'a furakisɛ ta ne kan parce que Salif Keita bɛ dɔnkili da kan min na Laginɛka yɛrɛ b'a faamuya ka tɛmɛ malien den kan est-ce que n'o Lansana Conté bɛ balo la o bɛ se ka Lansana Conté bɛ balo la est-ce que Lansana Conté bɛ se k'a fɔ Laginɛ i y'o faamuya wa o Laginɛ port la i y'o faamuya Laginɛ c'est-à-dire aéroport la salon d'honneur ko Salif Keita bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ka Lansana Conté to balo la diɲɛ kɔnɔ a kun bɛ Lansana Conté wele de ko n kɔrɔ fo ka taa se Lansana ka saya ma Lansana terikɛ kun don Salifu b'a fɔ k'a ma da la n'ale bɛ segin ka na Laginɛ kuma kɔrɔman de don depuis Ala ye Salifu da a tɛ kalo 3 kɛ n'a ma don Laginɛ dugu dɔ la ne bala b'o seereya i y'o faamuya wa Seku Ture yɔrɔ o kɔni tɛ Salif Keita ni Seku Ture non o kun y'a fa de Lansana kun y'a kɔrɔkɛ de mais Alpha Condé ne t'a dɔn e y'a mun ye dɛ
parce que kɛlɛ donnen so Moriba Yasa t'a kunbɛn kana kɛ ka mɔgɔ kin ka tila k'a fiyɛ Salif Keita sɛgɛsɛgɛlen e ka jamana salon d'honneur la e bɛ sɔrɔ ka n'o minɛ e ka invité kun tɛ wa e bɛ sɔrɔ ka n'o minɛ a ka nali kun degere la wa o kun dogore la wa e bɛ sɔrɔ ka n'o minɛ ka t'o ka concert la k'i bari o la o t'a sɔrɔla tɔgɔ tiɲɛ kɛra ka ban wa Alpha Condé Salifu dɔnnen don ni e ye Salifu man kan ka sɛgɛsɛgɛ e ka yɔrɔ la Salifu ye voyage mun kɛ e m'o kɛ Salif Keita dɔnnen don ni e Salif Keita karamalen don ni e Salif Keita y'a faamuya wa La Guinée i bɛ bɔ k'i jɔ mɔgɔ mun bɛ Salif Keita dɔn La Guinée Alpha Condé o ka ca mɔgɔ mun bɛ e dɔn ye Salif Keita denyɛrɛninw b'a dɔn denyɛrɛninw tɛ e dɔn Salif Keita burusi kɔnɔka bɛɛ b'a dɔn burusi kɔnɔka dɔw tɛ e dɔn Salif Keita a dɔnnen don ni diɲɛ bɛɛ ye wa Salif Keita tɛ mɔgɔ dogota ye parce que a mɔgɔ façon man ca yefuge fana don e tɛ yefuge ye i y'o faamuya wa farafina bɛɛ a dɔnnen don ni bɛɛ ye i y'a faamuya o bɛ taa sɛgɛsɛgɛ e ka jamana aéroport la ka da mun kan k'e to masakɛya la ko démocratie ni ye mun démocratie sugu ye Alpha Condé hein Alpha Condé ça c'est quelle démocratie depuis e ma kɛ président ye e bɛ Salif Keita dɔn i y'o faamuya wa La Guinée bɛɛ b'a dɔn La Guinée policiers b'a dɔn La Guinée aéroport baarakɛlaw b'a dɔn La Guinée fataw b'a dɔn La Guinée lagalagatɔw b'a dɔn La Guinée bɛɛ bɛ Salif Keita dɔn est-ce que c'était normal Salif Keita ka taa sigi aéroport mun na n'a ye voyage mun kɛ a ka ca voyage 100 ye i y'a faamuya k'e to fanga la o 101 na de o ka taa sɛgɛsɛgɛ salon d'honneur ko la ko parce que k'o ye dɔ fɔ Bakura den i y'a fɔ a Buguri Seri muso tafe siribali denw ma a dun m'u neni a m'u dɔgɔya et puis à quoi Afrique problème bɛ e ta kun Alpha Condé mɔgɔ si t'a ma digi n'a fɔ e parce que hali ni jugu ye zonzan ye a ka kulofara janyani i n'a o kɔni fɔ i y'o faamuya wa adamaden hali n'i tɛ tubabu fɛ mais k'a fɔ a bobara bilennen tɛ bɛɛ b'a dɔn i ye nkalon tigɛ i mana kɛ fitiriwale ye cogo o cogo i t'i muso fɔlɔ ba tɔgɔ dɔn o kɔni o ye tere juguya ye sinon bɛɛ b'i muso fɔlɔ ba tɔgɔ dɔn musokokɛla t'a yɛrɛ kasi gamɛ dɛ musokokɛyɔrɔ y'i digi tɔgɔ tɔgɔ i da y'i gɛnɛ tintin ye mɔgɔ si tɛ tɛmɛ i gɛnɛ tintin kan kana balaba i digi tɔgɔ tɔgɔ i da y'i gɛnɛ tintin ye wulu ka ja ka surun n'a ma wuli a kundama tɛ dɔn dɛ kana balaba an bɛ bi ta bila an bɛ segin ka na sisan an bɛna baro kɛ o y'an ka barow ye donc cɛw ni musow kana balaba bala fitini i ka siale ma ɲa ye donc an b'a bila ten cani bilen sitan bilen tɛnɛn bilen bala bilen a dan bɛ a dankisɛ bɛ a dankisɛ dan bɛ ne de y'a dankisɛ dan kumakisɛ kumaba den one love à vous tous dabiri dabiri ni .com mɔgɔ t'a dabiri ne da la ne de kana balaba ye